Ne tɔgɔ Zenabu Jacques, ne ko formali présidente nationale ye. Bi an bɛ yan nɔ bi ka an ye sifinnaka minnu bɛ telimani boli ani minnu bɛ katakatanin boli an y'olu mɔgɔ 200 de former sécurité routière n'o ye siraba kan sariyaw ye ani protection civile mɔgɔw ni en cas d'accident ni accident kɛra sani pompiers ka na u ka se ka u mago don accidenté tɔw la cogo min na sani pompiers ka na ani u yɛrɛ ni policiers cɛla bɛɛ b'a dɔn ko ka gɛlɛn. Donc formation saba de kɛra u kunna semaine tɛmɛnen donc bi kun y'o jɔnjɔn tigi kɛ. Ni laɲini comme nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye salon an ye mɔgɔ 100 former ɲinɛ an y'a dafa mɔgɔ 200 la bon an y'a ye région fana bɛ k'an réclamer ko Bamakɔ dɔrɔn tɛ katakatanin boliyɔrɔ ni telimani boliyɔrɔ ye donc an bɛ k'a ɲini k'a kɛ région tɔw la Segu, Kayi, Sikaso, Kucala ninnu. Non gɛlɛya ma y'a la vraiment formation passera normalement u ye faamuyali sɔrɔ et puis u yɛrɛ ye fɛn caman faamuya circulation routière la. 2 jours de formation de kɛra. Formation min kɛra an kun ko fɔfɛ a diyara an ye a bɛnn'a ma wa anw ye camanba de faamuya la. Formation in tile 2 ni sisan cɛ anw ye min faamuya la anw bɔ ni sisan cɛ circulation na o ye anw bɔ. Formation a kana dan anw ta in ma parce que anw y'a dɔn an bɔra min kɔnɔ sa tile 2 in a yɛrɛ kɛra tile 2 o dɔgɔyara dɔɔni mais an b'aw fo halisa nin ye dɔ ye n'a kun sɛbɛnna ka tɛmɛ nin kan aw kun ka d'an ye dɔɔni ka sababu kɛ faamuyali cogoyaw ye. Ne tɛna kuma caman kɛ n ka mɔgɔw tɔgɔ la aw ka mɔgɔw bɛ min fɛ o ni ɲɔgɔnnaw de ye ka formation kɛ ka faamuyali sɔrɔ ka tila ka ladilikan mun dira ma an k'o labato siraba kan. Tile 2 in formation an nana ye an bɛɛ y'an yɛrɛ ladi siraba kan cogo di an ye mun ye terrain kɔnɔ yan polisiw fɛ an ye mun ye terrain kɔnɔ sali kɔnɔna na an bɛɛ y'a faamu k'a fɔ jaa an kun bɛ ka moto boli belebeleba de kun b'anw jɛ nka tile 2 in na an yɛrɛ dɔn k'a fɔ an fana ye min an ye belebeleba de faamuya la an bɛ ala deli ala ko faamuyali sabati. Bon n bɛ min fara o kan n ka baarakɛlaw ne yɛrɛ ka baarakɛlaw ne ninnu bɛɛ ye kelen ye n'o ye terrain bolilaw ye ladilikan min dira an ma an k'a jija an ka ladilikan ninnu bato kalan in tɛ a nafa ye jumɛn ye pratique n'an y'a labato a ka ca ala fɛ a dabɔra kun min kama a bɛ kɛ o ye ala ka ko ye. Ne tɛ nin hakilina sɔrɔ k'a ɲɛsin an jeunesse ma nin ye hakilina mun ye nin ye faso dɛmɛ hakilina de ye ka faso ladenw ni lakana hakilina de ye k'a to anw fana bɛ kalan suguya dɔw sɔrɔ siraba ko ta fanfɛlaw la nin b'a to anw telimani bolilaw bɛ kisi kasara misɛnnin dɔw ma. C'est vrai salon an ye formation in participer a kun kɛra sababu ye i n'a fɔ n kɔrɔ y'a fɔ cogo min na a kɛra sababu ye an kun fɛ ko fɛn dɔw dagalen don an ma ni formation y'a to an k'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ fili jugu la n'an kun sera panneau dɔw ma an ka sira t'a la vivre an tɛmɛna n'an sera rond point dɔw ma vivre an tɛmɛna an ka sira tɛ panneau de signalisation na an ka sira tɛ foyi la an kɔni ye telimani bolilaw de ye wa an kan ka teliya de o fierté de tun b'anw na mais ni formation in kɛra sababu ye k'a to an k'a dɔn n'i sera nin yɔrɔ in ma i kan ka taa dɔɔni dɔɔni n'i sera nin panneau in ma priorité gauche de walima droite e kan k'a to o ka tɛmɛ fɔlɔ nin formation in kɛra sababu ye k'a to anw ka ye ni mɔgɔ bɛ problème na jeli la an ka se ka dɛmɛ don a tigilamɔgɔ ma ka aw kisi kɔlɔlɔ caman ma. Jɛkulu b'an ka nin formation in na ANP n'o ye Agence nationale pour l'emploi ye olu de ye an dɛmɛ nin formation in lawaleyali la ale ni la direction nationale des transports ani polisi CCR ani protection civile olu bɛɛ y'u sen don nin dɛmɛ in na.